من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أنا بدو كرف كرو أم ببارين لمن دل مسا توي مسا بيدي دانتي على o kɔfɛ an b'o masaba in deli hinɛ ani kisi a k'o caya Mustafa kan n'a ka sodenw sanu ani maa maa sɔnna ka tugu ala kira bano fini tiɲɛ zaati. Ala ka hinɛ a bɛɛ la, ala ka yafa a bɛɛ ma inshallah. An bɛ dugawu kɛ an ka ba Maliba, ala k'a kolo suma ni silamɛ jamana bɛɛ. O kɔfɛ an bɛna bɔ ka nafa dɔ di. Ɔ jɔ min bɛ yen ni ala kɛmɛ ka i lajarabi ni bana ye, bana min n'an b'a fɔ a ma ko tonso ɲimi, ɔ a bɛ kɛ sababu ye ka muso ka denko sumaya. A bɛ kɛ sababu ye muso bɛ den o den sɔrɔ, i b'a sɔrɔ a bɛ segin kɔ. Tonso ɲimi bana juguba don. Ɔ bana kɔni fura don, sababu don, mɛ daliba masa o de ye dugawu minɛba ye. Ɔ fɛn ninnu bɛna fɔ masalan maa min mago bɛ ji la ka ji bɔ, ɔ tant que ni kɔlɔn kɔni don ko jurufilen don, jurukisɛ bɛ k'a la dɔrɔn, ɔ wajibi don f'u ka nɔrɔ ɲɔgɔn na i ka se ka ji sɔrɔ. N tɛ a kelen kelen si tɛ se ka ji sɔrɔ a yɛrɛ ye. Ɔ fɛn ninnu ye sababu de ye, mɛ ala de ye furakɛli kɛbaa ye, ala de ye dugawu minɛbaa ye. An b'a ɲini ala fɛ, ala ka dugawu minɛ i n'a fɔ an b'a ɲini cogo min inshallah. Ni tonso ɲimi bi maa min na, a kɛmɛ k'i degun, an b'a fɔ jiri dɔ ma ko toro. I b'i jija ka toro kɔ kan fara ɲini ka dɔ bɔ min bɛ labɔli kɛ, hali n'a kɛra k'i bolo fa la tewu. I bɛna i b'a ko k'a ja, n'i y'a san sugu de la i b'a tobi. Ɔ n'a mɔnna kosɛbɛ, i b'a sɛɛnɛ i ka bidon kɔnɔ. N'i y'a sɛɛnɛ i ka bidon kɔnɔ, ɔ toujours an ye fɛn min fɔ n k'a bɛ feere marabagaw fɛ, a bɛ n'a fɔ kɔgɔfin ko lala, o de b'a to ɔ fura ti toli, o de b'a to fura ti kasa bɔ. I b'a ni kurumangani ɲini dɔrɔn, i b'a bila fura la, a b'a to fura bɛ se ka mɛn, i bɛ nafa kɛ n'a ye, a t'i degun. O tuma ɔ su o su yanni i ka da, i bɛ te min wɛri ɲɛ kelen min a la. Toro fara, toro fara, ni dugu jɛra yanni i ka dumuni kɛ, i bɛ te min wɛri ɲɛ kelen min a la. Ɔ maa min bɛ yen ni tonso ɲimi b'a la, a jugumanba, n'i sera ka nin traitement kɛ nin kɛcogo la dɔgɔkun 3, i ma don bila, i b'a ye tonso ɲimi a bana min b'i la, ala bɛ sɔn i bɛ bɔda sɔrɔ. An b'a ɲini ala fɛ ka nin kɛ ka tonso ɲimibaatɔw bɛɛ nafa k'u furakɛ furakɛli ɲuman na. Ala m'o kɛ ala kira kosɔn. An b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.